Gassou Keita garçon de fer ambesiki kana. Abi Sissoko. Ako vraiment ça donne envie de boire du thé. Maniam Traoré. C'est injuste pour la Guinée. C'est pas injuste. Nyama ni wati na mu honorable Bafouti Diallo a sogole mana. Bafouti jime. Bafouti kilengelenge. Bafouti be kana me. Honorable Bafouti. Awo ko anga foli bay. Ko ani chesiri. Bafouti Diallo. Ibenga foli ni tonne ibe afoye. Awo mon honorable. Ko anga foli bay. Diallo. Kosobe. Yoro Diallo fera ba kana me. Awo la Traoré. Ne ko ka chedo. Jo. Mbor sike. Atala dia. Jo. Borju warake wara musake wara bolla mena ka saka kuma kumora dogo makaba ko fiye mun ngombi ta nyanyini garballa ndara ntega da saka doka wallahi ni wati na chugote saka i chailen ba e 45 mili 50 mili nga hali ali chati nyakoro laje fa ba fo ko wa mugani fla la hawla ikutubu washiki wa koronto wata hamali wa kuma gele de kadanye tanwa gela ko ni baga on fana se ko fakara chamanja ifa koyi chama ko ni fakara aywa wa munye insécurité nyama ofana kele me chaba be munye bagan chama tiga siga na ko sabuke bagan tigu siga tala munye sira abiga dawni ndoko yana nga do gafe kono be wele dake kanye shiko nyumani awai ka do jeunesse sabu nango ambe dugutigi wele o yeko were ko nyumani jeunesse ambu wele ko nyumani awai ka do kamalin jalakiu ka be wele dugutigi yere amba fana wele ka jirula ka fodin wati laba nungo nana bamako bulo fa bamako so mbole do siga tala ko nyumani bulo fa be atala de bulo fa ba kane minya awai ka do ko nyumani ndo ka do ka fo wa hali suro anyere krefe anga butigi membiya nambi tanga buru nanga awai ka do ni boisson ni so be sabulu butigi mo sira ala nyaw manta makiya unana ala mine ka ka butigi datige ka do ka bona kono mina bay yoro ko ni ko loloy arajo mato butigi mato aywa nindu ni jamana famo mo wuli ku jo ko mani dugutigi la ka nu mata awai ka do commissariat la ka ta kumufe ukanna awai ka do minyi patrouille barka bunya aywa ni do mina ni bora dafe ma do bina wuliwa no teni wati laba nungo nana ko anyonye ne do agwane no kunyumani ane anyonye ne do de ka laje jinyama jolena uka wuli teni nyakorola ina ki bambara yere makoto wallahi ngani waliya dama ko takanye shi hada madeuma wallahi fa isa tuko kanyawa atinye wallahi nunu yere mugoti la harala ayu ka hada madeum jigi tigete mbuke ay nunu tamit la hara yere la koy ka kla ka ti da ka shino lafiya kono awo c'est grave vraiment ko nyumani jeunesse aya laje ay jeunesse ay dugutigi aya laje mobilisez-vous aka commissariat mo wele ay franonga parce que autodéfense ko infana fendo yi na sero au niveau ma bigela problème yere mi halulu yere flene bandi nu flene nu nana bika ala kanichi ikufa ngono fana kero fana damati o ya damana kodi donc ka solution nyina nga sécuriser abana en insécurité totale vraiment achibi angoni bo fi insécurité bede abede nyakorolena ati soro yere fieu mais les gens n'arrivent pas à vivre tranquillement donc vraiment il faut qu'on kala la fierté ma mais yani ashimu kana anyere ka anyere takoyi abana o fana kadide o doke yana ashimu kana nyama na ashimu ka beni bela jele nyana bo abegela de ati sogolo anyere ka anyere ta abana vraiment en toute sincérité ko yin akokelembe ne gabo anganjo anjoro ala ka ni sababe ndo minya awai ka do bintu amba foka wali mando kwa keta awai ka do kuna funa ambitana angata Christelle Kone Christelle amba le ka facilita abibo sebengono sebe min nangwa mako info matin nyangini belebele mimbe ni sede o kunyata ka da anga so deun awai ka do anga wuli ka jo nanga chesiri abida tarukula anga munyu nanga sabali abida tarukula on yan dishida awai ka do feminna abida tarukula ko de strategie la minya awai ka do minyi wuli ka jo ni chesiri o kera koy malien deun ambe do ni ko bi aniso jambarka buyana sabu anya me ka fo nyangini mimbe ondala no be awai ka do anga frontière datuguri anga nafulo katega daka ni mamini yo kenno e communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest na bi wele ko CEDEAO anya me kafo anyangidi awai kado ka wulila ambargo ba yemin taka dafa so deunga amadu go mashila ambargo ba inkera min sababu ye kanye shi faso deuma amadu go mashila nga min yi faso de nyumaya ati fo da la blende du segundo so de nyuma ka da mene maliko no fo maliko ka ade ka chani bana shi do ko ni awai kado français tara ko mali be free ko ambargo
kwanti se ka dogo kungilinge be yi tafo nga ala barikala kalo woro mali yake wa mali mbe madafri ko dengele ma an soro o kado mali awache de yu jo ujo yoro peuple malien faso de yu jo o kado ujo senga ni hakli ba la janvier kalo kle konondo communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ni union économique et monétaire ouest africaine na be uyema ko fo ulu ye wuli ka joke jugu ya kiseble yere ngui hasidiya ni nyenguya otaka o nyeshi awma ka awnga sanction awai kada kan nyangini taka nyeshi so diuma awai kada o nyangini min fleni ama soro do were fe ulu ye hakilina mindi ko aw maso hakilila mako ango kambanga jira ma horonya ambo de no fe ko anta nyira ma an bisika anga ko gla ko de strategala mali frontière awai kada o ya anda tugu jamana ta ani nani an tsika boka dunge awai kada anu lulu nyonje bli Guinée Mauritanie ananyo na chama ulu de ko ni kera so buye ka awai kada daele anyi ni ye Guinée ta intaka laje soro sike mimbe ni awai kada o be fanga kuna bi ale ajira ka fo dumbu ya tewa ako mali ani Guinée abela jerele de kelenye na umbi fe ka lafia na umbi fa ka ke chugumbi sika fo itala dunga bo ango ke ani Guinée ni nyanje kera so buye ka finya boda bilebele awai kada ko di awma mali dumbe dablo minga ni ya awai kada adatu ibai ka fo anga dadu muni fon kebejo bi wulumfla awai kada odi bi bo jamana koka o na fara ko be o chugula ko jite an fa fo dengelente oni ka alamine ka sika awai kada minye sedao luka alamine adatu ko an dalata minye awai kada an ga famba bela jele abi bo awai kada Senegal ani kono wari awai kada odi fave ka shuru jamana ingono to akoko ni agele ko sobe ala barikala kalu woro anyuke awai kada ambe torgola kalu woro anyuke ambandi sugushi kalu woro anga foso de nyuma ya nye dungodu do dibi faraka mali juli mimbe auna nye dungodu juli imbe shule tafe abe kanga abe tobi awai kada ngaw na tabe anta awai kada to egui akera awumbulo wasai patrick bako akodi ako anna na yika fo minya awai kada janvier kalo kle kono do kabiri oko kera kana sefo ambe don mene ko bi ndo ofisira chama be minu ndatugura awi ngaw na tabe mali ndon ko ni tura awai kada uchugula lokaji fenven kera mali ani bamako mali ani Dakar ko ni Dakar ni nyanje anga komandi minu kumbi abe blokera ngaw na tabe mali ndon yujo awai kada ujoyoro anana ke munye ko ni dadu muni fen yo farala songoka asaba koro gelera ananyo gona be mali ndon awai kada Christian kone ale ka fora ko anjo singa ni awai kada dadu muni fen folo minumbi ngidi ko ni gele famba asero luma wahala anga seneke fen e kado ka fo gele yi awai kada ayo lusoro sabu angere mimbe ni abike awai kada suma ngora kerengere ni yala ire ani awai kada fosfati ru dana na gele ko sobe boro mi ngumbi san wa fulani kemeduru wasawa otari yere soro fo wa woro wa wolon vla jela nga una tabe kana farasanji ko gele min no fana shuru lembe anga ani samia min na tika nye ko sobe o be gele ye minu ndambe anga nga una tabe malien yi jo ajoro akoni embargo ba min vleni jongo ala awai kada gele belebele do awai kada femba do mali gouvernement de transition bulu sabu awai kada yu kwada akwala sedewo mau awai kada ulu ni nyanje ko kuma na bidoni min ko bi mali jongo ala awai kada gele min no sera awma ashimi goita sera ki jo ajoro la nina bajira ka fo jongo ala awai kada faso de ko faso de nyumaya atadugula faso de ko faso de nyumaya kene kan godo kuma mashite mi se kana onkla mashite mi se kana on bo nyona ni ala ka jey dun dakele bo dakele obi ke so wi on bi lafia nga kalu woro ndo ni chekseyate ni faso de nyumaya te adugu mi se ka awai kada ku o manja ko so nga minungu nya fo kwanti se ka dogo kungilinge yelma awai kada an se ka kalu kilinge alhamdulillah anana dunanga abana pew ambi do ka ala kana nyon wera sama krisil kone ya ka fasire awai kada krisel info matin anya awai kada famba sama ka bwa kono ibunya bala mari maganya ma bunya asebe koro jaranye info matin ne ya lebla nouvelle origine ne ba ale sama ka gerena bunya gafure awa shwaru trawle gafure awa akumara nyama abena ta mori mungo ko jenga wuli abena ta atita kinika wala ngoni ko oto bunya gafure awa shwaru akumara akomuye sanction muna akuntara ka ango jamana ka asegere no be sido mo aka jafu ka tabla muye yuma maula nyama sanction wuli len ko fe ko muye mba malibai na banga jamana ko fe ko muye sefa wari milliard keme
fila ani bi wolonfila ɲɛma ko an kɔni ko an ko sara ko mun ye espace yo ma o kɔnɔna o la mun ye fatirikɛ ba ye n'o ye Awa Gafuru Suwadu Tarawele a y'a yira k'a fɔ Amadu ko in kɔni ko a b'an ka jamana kan ko a bɛ nin kana kalo 5 miliyari 200 ni 70 ayi embargo kɔnɔna na an kan ka wari minnu sara kosɛbɛ olu de do dɛ awɔ kosɛbɛ a faranfasiya bisimila kosɛbɛ mun ye fatirikɛ ba ye Gafuru Awa Suwadu Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Amadu ko mun n'a taara k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ a kɔni kɛra sababu ye ni kana ni gɛlɛya caman ye malidenw kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Amadu ko in ko a wulila juillet kalo tile 3 san 2000 ani san 22 Amadu ko in kɔni wulilen kɔfɛ an bɛ don min na ko bi mun ye jamana ko an kan ka miliyari 200 ani 70 ɲɛma ko o sara mun ye fatirikɛ ba ye n'o de ye Gafuru Awa Suwadu Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin sanction mun n'a kun taara ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ n'a bɛ ba Maliba o kofɔ hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛma caman y'a yira k'a fɔ ko mun sanction kɔni ko ani sariya ko a ma taa fankelen kɔni ko o fɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ juru dɔ kɔni bɛ ja ba Maliba la n'a bɛ miliyari 200 ani 70 a b'o o kofɔ an ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni dabali tigɛ sen ka wari in bɛ se ka sara cogo min na nka n'a ma ɲɛ ko sanction kun talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ mun ye UEMOA ale kun y'a ka wari bon k'o datugu anw ye ɲɛma a kɔni kɛra sababu ye kɔlɔlɔ belebele ko o yira a la dɛ ni musaka mun filɛ nin n'a bɛ se fɔ wari miliyari 200 ani 70 n'a b'o kofɔ a kɔrɔ fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ cayara nka i bɛ na ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction ko a wulila bolodengɔni kɔni ko a bɛ si nin juru kofɔlen ma an bɛ don min na ko bi n'a bɛ miliyari 200 ani 70 n'a a b'o kofɔ a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnw na mun ye an ka jamana premier ministre n'o de ye docteur Choguel Kukala Mayiga ale kɔni bɔra ka kɔrɔfɔ k'a fɔ tɛ cari a y'a yira k'a fɔ nin wari kofɔlen mun filɛ nin n'a bɛ nin juru kofɔlen kofɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko anw nɔ tɛ dɛ wa mun ye nin wari kofɔlen anw ma a bloqué a ko i bɛ na ye k'a fɔ nin wari kofɔlen ko a bloqué mun ye banque centrale de la n'o bɛ BCEAO o kofɔ n'o tɛ nin wari kofɔlen mun n'a filɛ n'a bɛ se fɔ wari miliyari 200 ani 70 n'a a b'o kofɔ a kun bɛ Mali kun ka a sara nka mun ye UEMOA a ka ja fo ka taa fara mun ye BCEAO kan olu dun sen da a ko kan ni ka a sɛbɛkɔrɔ tereke a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw ye sanction ta ka anw sɛgɛrɛ nin wari kofɔlen k'a tɛ tɛmɛ aw ka sira fɛ o tuma na an malidenw ka an b'a kɛ cogo di mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Gafuru Awa Suwadu Tarawele a kɔni y'a yira k'a fɔ ni sanction kɔni a wulilen mun filɛ nin ye ka bɔ anw ka jamana kan mun ye musaka mun bɛ n'an kɔni kan k'o segin ɲɛma ko a bɛ ti jɔ miliyari 200 ani 70 la juru mun a bɛ ba Maliba o kɔni n'an bɛ don min na ko bi kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ mun ye Gafuru Awa Suwadu Tarawele ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ o de ale fana ye fasiri kɛba ye a bɛ sɛbɛnni kɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko indicateur de renouveau n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn article dɔ bɛ yen cɛ ɲuman na ko ni mi kuma cogo dɔn u bɛ article ta article jumɛn Isa Kawuju m'a f'i ye ko article de b'u bolo sa ne ko a yɛrɛ bɛ min Isa Kawuju ma i terikɛ bon an famana ma dɛ n kɔni bɛ to k'a ye a bɛ porokoto ka kuma kelen-kelennu a f'i terikɛ ka bɔ sa ko datuguli banna cɛ n terikɛ n bɛ min f'i ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ don ka ja sabali tɛ bilayi de Ala ye wallahi waatiw tɛmɛna n'a fɔra maa nifin ka sabali gafe tɛ taa k'a ban ni Isa Kawuju tɔgɔ t'a la ɲɛma an y'o de fɔ malidenw ɲɛna o waati de a tun bɛ faso ka baara mais bi a filɛ nin ye a tun bɛ faso ka baara la a tun bɛ CNT la wagati min na mais sisan ɲɛma a tɛ faso ka baara la wallahi ɲinama k'a kɔ wa est-ce que a ko bɛ taa dɛ diɲɛ ye don caman wa ko bɛ ban de ko bɛ ban wallahi de Ala ye ko bɛ ban Ala k'a ni sababa bɛɛ ami Ala k'a ni sababa bɛɛ ami n dɔgɔ an ka se an yɛrɛ la a banna an ka sabali a banna o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn article dɔ bɛ yen n'a bɛ article 155 n'a b'o kofɔ kosɛbɛ loi électorale sariya sunba min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn a taara assemblée kɔnɔ a kuma cayara président de la république n'o ye Ndɔgɔma ye Asimi Goyita n'ale y'a latɛmɛ article 155 a kuma cayalen don kosɛbɛ a cayara fo ka na kɛ sababu ye ɲɛmaa min bɛ yen n'a bɛ CEDEAO awɔ i k'a dɔn o tɔgɔ la ale kɔni y'a laɲini ko sigi ka kɛ awɔ i k'a dɔn article in kan yalisa a bugunatigɛw bɛ se ka falen cogo min article 155 min ni hakili lajigin a la loi min don awɔ i k'a dɔn président de la transition a bɛ jira k'a fɔ Asimi Goyita ale min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn n'ale bɛ anw ka ɲɛmaaya la bi nin loi in n'o ye article 155 ye a b'i n'a fɔ a bɛ tɛmɛ ale ka awɔ i k'a dɔn yamaruya kɔnɔ sabu awɔ i k'a dɔn loi in a bɛ awɔ i k'a dɔn ale kunkanko a bɛ o ko fɔ kosɛbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ loi in bɛ mun ko fɔ anw ka finitigiw n dɔgɔ awɔ i k'a dɔn olu bɛ se k'u kanbɔ yalima olu tɛ se k'u kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ loi in bɛ taama o kan de kosɛbɛ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ tile caman de tɛmɛna waati caman de tɛmɛna
colonel Ashimi Guita away kado kalo klimuga ani nani tebene no eju engalo article 155 away kado bolono kerala mimbe loi électorale away kado mimbe okofo o de stratégie la loi électorale min ni bolono kerala ntoko akuma chali do ko sobe kala taminu be no élection présidentielle away kado okono nana ajirala kafo article 155 be kuma o de kan ko sobe aye nyefoli de ke mimbe se ka to away kado finitigi e bi se ki kanabo jamana nyama ya no fe chugomi o de stratégie la article 155 ako chugodi ako mawo ma mimbe ne de finitigi forces armées et de be ola yelma away kado sécurité la kana ko sira et de umma idoy bi fe ka away kado kanabo jamana nyama ya no fe ngere ni yalla président de la république e koni kanga démissionner kabo armée la yelma ka nyino kibla retraite la kalo woro yani away kado kala taw yano lukasi ko temengo ka boy ajira la ka fo away kado fangwere fe akumana ayajira ka fo ni e de maye mbe away kado transition ko nana ka fo transition away kado ebe ka labara ye finitigi away kado eta ye kalo nani yani kala taw kase away kado ebe walanseme yelma ebe away kado anyine uki ibla retraite la mbe se ka to ibse ka ikana kasoro ni alaje article 30 article 155 ni nye wati minna le kelembe ka away kado keneda ele vue minna da ele la anga chedon yi mbe nulu ye away kado soro nu be transition kono ni watina kana soro sarti kun kembe ka datu unye ngani ngo bela jele malien don on yere dama dedo aw ma be mina o de binyene bo serke ba ko akode stratégie la minya away kado anga seria sumba no ye constitution ale ko ni kembe ka ni venu chama away kado akuma ka cha kono ko sobe nga yer seka ni ngo bela jele ba président mimbe na be commission ko fo no ye away kado CEDEAO ale commission tokola ale ya jira ka fo ni ngo yinti mali droit ko farafina dugu chama be minu ngoni away kado anga sebende no ye lowi ube nywan soso fan chama fe be away kado sigi nywanga fan chama fe akode stratégie la minya away kado CEDEAO o ko ni kembe ka away o kama min fleni ya jira ka fo ajirala dugu chamana minyi hali saria sumbo no be constitution ko fo dugu chama ya jira ka fo ko ni mami bi fe ki kanabo ni ede surasi ko sigata la away kado bi se ki kanabo démissionner nga Jean Kasiburu ale minyi commission nyamai ya jira ka fo away kado ni ngo min fleni atita chuko shila jango te malitai fangan sigi away kado anga nyefol ke nyoyi anga sigi ka kuma ka laje jelma bi se ka do ala chuko mi gel sa baran nu away kado obseka nye chuko mi ode indicateur de nouveau ako ni ngo imbi dablo minga haya ko angana ninge bolo ko fa koy yeni ko kana anta antigama kabi sisa anga franfasia sabu away kado ode ka kuma hali na mo fo minya anga away kado jamana maraba koro chama be ko leme ku jobbi ko sharti ko utoshula shit se ka away kado kanabo nga loi électorale o yemi fo oni sharti fana tekele donc ko koni abisa basale do de fa kala je jima jolina telela minga nga ke minye o kanye fo fo do yi kelsa be se ka lafia ode indicateur de nouveau ndo ni yaka fasire u ka bidon boli ibu nyabala aywa bunya akoni sebe ko jarani fasire fle bulu saw ko ma chale do ko yi nyama chara akuma ka chade sharti loi électorale nyama akuma chara de aywa nga sharti la transition nyama ngo ans beno kani bon ben ambena ni mbe kango hali loi fana ngo tara assemblée de ladi nyingalu de kera faso do nyingara nga nyama yoro no fana no be charte de la transition konna la ni charte de la transition meta dona ndirke ni nyine kalino ko ni nefla an jite fa maîtriser ni na anyu mi dron an ga constitutionnaliste minnu be sariyaw don ka dona kari olu ka wuli charte ni away ka do loi électorale o be la haliya minna o ka nyefo anyi telala an ga nyefo alame bawye alame ba minnu be ma bahi olu de be minnu be ka name olu fana jigi dambe anka o ma dun iko dombe tele iko be don tede donc o ka laje ante mindo anto dongui ngoni be mindo loi électorale o ye surasu yamaria ni ite mara kono kalu woro ibe démissionner yani kala tawje ni bi mara kono kalu nani ibe démissionner yani kala tawje sharti ko ma fa de be ka damne transition nyama fo minnu be mara kono no gouvernement mo ya ani ma wero o kwa shit se ki kanabo kala ta no fe bon ni vla ma da nyogona do nyogo soso ni nyogo buruja bi damne de donc anyuma ye miye o ka botele la kanguna foni anga fo do nguna foni kabu ni ya ye maître kasumu to be kuma mo da ali bachilu be kuma minya away kado ashimu la fata ba fana be boka kuma ni be nyogo fo mi baliadi anga nyogo fo mi kan telela o ka nyabo note
maa min kan ka kɛ président min ma kɛ président CEDEAO de bɛn'o fɔ an ɲɛ. Abada. An yɛrɛ dama tɛ yan. Malidenw de b'o décider. Kosɛbɛ. N'anw ko an bɛ fɛ Asimi de ka démissionner ka kɛ président ye. A bɛ k'a ye kɛ. An bɛ voter a ye kɛ a bɛ k'a ye. A bɛ k'a ye. N'an ko an bɛ fɛ Jaw de ka k'a ye. A bɛ k'a ye. A bɛ k'a ye. Kosɛbɛ. N'an ko an bɛ fɛ Sadio Kamara de ka k'a ye. A bɛ k'a ye. A bɛ k'a ye. Kosɛbɛ. N'an ko an bɛ fɛ Mahamadou Sebalamini Mayiga de ka k'a ye. O kɛlɛ bɛ min? Jumɛn? M'a faamu. Ne m'a faamu. N terikɛ i fana. Ne m'a faamu. N'an ko an bɛ fɛ ɲɛma ne yɛrɛ ka kɛ président ye kɛlɛ b'o la. E b'a fɛ yan? Président ya. A ko ka ca dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la o ka n to ka Nura FM président. To yen. O ka di n ye. A banna. A banna. Nin to yen dɛ. A banna. Ne ma. Samsili ma ko charte bɛ annulé. Ayiwa. A banna. Ko on veut la candidature de Assimi. Kosɛbɛ. A banna kuma de ye nin ye dɔrɔn Mali an yɛrɛ damaw don koyi. A banna. Anw da tɛna don a la dɛ. Ayi. An kɔni bɛ min fɔ. Maliyɛn si ma bɔ Maliyɛn bɛɛ ye Maliyɛn ye. A banna. Kosɛbɛ. Wa maa si tɛ den sɔrɔ k'a kɔ don i yɛrɛ. Abada. Siga t'a la dɛ. Kosɛbɛ. O kɔni o jɛlen don. Siga t'a la. Voilà. Ne bɛ n bolo n ba. Mais mon ami ne ko ne ka candidature a bɛ tɔɔrɔ mun na mon ami. I tɛ mon ami ko kuma in dabila. Ayi a bɛ tɔɔrɔ mun na. Ayi ne kɔni ne ye directeur de campagne de ye o. A banna e dun bɛ fasa fili o la mun na. Ne y'a f'i ye ko ne ka financement yɔrɔ ka jan Ibrahim Tunkaraw bɛ yen Awa Gindo bɛ yen Sambu Kulubaliw bɛ yen. N terikɛ wala ni an ka filɛ duguma sira fɛ don an bɛ taa Sambu nɔfɛ koyi. Bloc t'o la dɛ. Ni wari bɔli don an bɛ taa Ibrahim Tunkaraw ni Awa Gindo nɔfɛ. A banna. C'est vrai la ɲɛma n bɛna mun f'i ye. N'i y'i kan bɔ président nɔfɛ. E kɔni 0,050%. O yɛrɛ la na dɛ. Ne kɔrɔkɛ Garan Gejulu. Diɲɛ bɛɛ kun b'ale la mais bɛɛ kun b'a tɔgɔ duman fɔ a y'i to la k'i kana bɔ mairia nɔfɛ. A ma ja dɛ. Hali maa fila ma bɔ ja. A yɛrɛ a n'a muso a banna. A banna. Hali denmisɛnw taara muso fɛ. Nka ko i bɛ ten. Tellement k'u kun ti fɛ u baba tɔgɔ ka tiɲɛ. A banna. A banna an ka taa fɛ. Kosɛbɛ. Ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a kari ka don. Bisimila. Soit de Bamako n bɛ bɔ ni a ye. Mun ye Laya Jara a kumara. Kosɛbɛ. Ɲɛma a bɛɛ na ta n'i ye bolokuru mɛn jubatɔ kɔ la Dayi. Kana ɲininkali kɛ dentigi o ye 2 ye. Kosɛbɛ. Laya Jara a ko mun ye logement sociaux de Tabakɔrɔ. An ka taa o kɔnɔna la dɛ. Kosɛbɛ. I bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye du 300 ɲɔgɔnna. Minnu ni sariya minnu na a man kan. Ɲɛma ko siga t'a la k'u bɛna gɛn ka bɔ a kɔnɔna la dɛ. Kosɛbɛ. Mun ye Laya Jara ye. A y'a jira k'a fɔ ko mun ye juillet kalo tile 2 n'o bɛnna sibiri don ma. I bɛna ye k'a fɔ ko jɛkulu mun bɛ sen kan n'an k'a ma ko coalition pour la défense du droit au logement. Ɲɛma u kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ. Ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la u ye kunnafoni nin ka bɔ ka bi te cari. O sabu kɛ a yira k'a fɔ ko du 300 ɲɔgɔnna minnu bɛ logement sociaux kɔnɔna la ko du 300 ɲɔgɔnna Tabakɔrɔ o kɔnɔna la. Ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'u na a man kan. Mun ye kunnafoni yɛrɛ bɔra ka cari te cɛ k'u na a man kan. A wulikajɔw bɛ sen na mun ye jamana gouvernement fɛ ni maa du 300 ye. Maa minnu b'a kɔnɔ n'u n'a man kan u bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na. O de hukumu kɔnɔna la sa mun ye ni jɛkulu ye sa n'a bɛ coalition pour la défense du droit au logement. U y'a yira k'a fɔ nin du 300 in k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ. Ɲɛma k'u bɛ se ka bɔ cogo min na yanni a ko a ka kɛ lebu ye. O de hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka transition kɔni ka a sɛgɛrɛ. Mun ye transition marabaaw ye nin hakilinata mun ta nin ye du 300 ye maa minnu b'a kɔnɔna la. N'a ni sariya ko a man kan u bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogo min na. K'u n'u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka taa fara u ka partenaires la. K'u bɛ dɛmɛ ta ni ka transition kɔni ka a sɛgɛrɛ. Patrick Ba ka fɔ la a ko ni logement sociaux ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na a kɔrɔ fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ cayara. A diko filanan mun yɛrɛ kɛra n'o bɛ ti don so 2,400 ani 400. O diko filanan mun kɛra ko a kɛra sababu ye ministre mun bɛ n'o ye Kamina ye k'a tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ. O de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko wele kɔni ko a bɛ bila mun ye ministre Kamina ma. A ye baara mun daminɛ ko a ka tɛmɛ n'a ye koyi. O sabu kɛ maa minnu kun bɛ ka nin kɛwale jugu in kɛ mun ye logement sociaux k'a di maa minnu ni a man kan. Ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko tɛgɛ taara ka da a dɔw kan. Nin tun ye réseau mun na a kun ka dun kosɛbɛ. Nka o de hukumu kɔnɔna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ministre Kamina a ye wulikajɔ tɛgɛ bɛ se ka da a maa ninnu kan cogo min na ko dɔw bɛ olu bɛ kaso bon kɔnɔ an bɛ don min na comme bi. Nka o n'a ta bɛɛ ko mun ye ministre Kamina ɲɛma ko a k'a cɛsiri kosɛbɛ. O sabu kɛ nin ye réseau ye a réseau sigira sen kan k'a bɛ nin ka waati jan kɔni ko a b'o bɔ an ka jamana o kɔnɔna o la ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa minnu bɛ nin baara in ka a kɛ tan maa minnu bɛ logement sociaux yɛrɛ k'a di mɔgɔw ma maa minnu ni a man
manga nyama ko bolo ko agata ka du ko albi akoni yaji jamana kala de ni région ko ayrabe office malien de l'habitat dama son ko mala nanga ma ko OM ashi oni région yere ko atentene ne be o kono la ko abeni nga wati jan ko ko abo mamunu fle ni logement social kono la tanabe du kema saben ko fo nyama madu yere ma koy munyo office malien de l'habitat olu ma do de janfa ko oke so ko kan ka du ko nka adinu numa ka sura una amanga odo kum ko la ko ministre kamena akara da ni ndoro maka fo ka be ma kema saben ku genga bode mamunu yu do so nunu kono no olu ma do be OM ashi kono la albi do ye di ko ni ko oke butana do fana be ko nani no ko chelala ba ka fere ni dabali bala jilen tiya ke malikura kuma na abe sina ni ka wala jugu nunu ka be saka chari to ko na ka bo anga jamana o kono la o ministre kamena aka wuli ki jo aka ni kele ko aka ka kele du kema saba mumbe yo logement so kema saba ni ma mamunu ni amanga nu ba kono na watina ni du kema saba ku ka boye na aka ke libuye ngajena kuka bo ala kandi sabo be ami ko fon ko ni fleni anya sama ka bo munye sorde bamako ale kono la ya jara ale sabani ngala ibunya obala o de ato ne maso nkan kana wa no fe o le jama so ya nterke aka haramu ya muna ene o ka jon soro de muni mi kambo na kuma ka chakoyi muna beta duase ya me nakaka o nakaka me nema logement social yere fene fleni ni benga sebe ndo mba do sira nyuma fe fantan fente koyi mba do sira nyuma fe logement social ne o defio note nu be fanga sebe ndo mba do sira nyuma fe donc faso de nyuma sira na nya soro alhamdulillah mais kata do sira wera fe ki seme do la shini o kata kuna dali uni fe ndamene ko fana kuma ka chade o de bala de samsili mayo de faut quoi faire logement là ko il faut vérifier de quoi ka vérifier no ya soro y a pas de correct suma lentibi o ala kadi sabo be tom kesh anga fuli biye vraiment jawara ki yere foki wali mando ambita nye kuna funi yamba bo sem ngono sebe min nangwa ma ko soir de bomoko kuma kembe umaru kongoiba ale fana kuma na do minya awai kado ma million wolon vla bonyongo ambe doni min ko bi kongo awai kado o de benyini ka an soro akalla jettilela elsa ko imbise ka nogoya président ashimi goita awai kado ni ala sonama akundambe yoro minga o de nyoro di sahel abita haklina ni mirina mimbe aweka do gouvernement bulu yelsa ka seka din kongo yi ani ni minoi seka kumbe ka do abita ka to dakene ka tilela ko mali kono gele mimbe awndala no be kongo ani minoko na bo ko fo amido mele ko bi alaba abinyi ka ke ambulo o bulu fay o de ato minya aweka do jamana koro ko kana ti aweka do awnga klebinya fo e baye ka fo ko chama be minun ko ni be aweka do ninjula kerengere ni yala aweka do o minyi alia climatique be talike aw yere ka aweka do tabiya nanga dukuloko ananga aweka do clé uniforme betabulo minga ko de stratigala ni situation min fle ni fendo min na kemme ka mo joro ko sobe ko de kama jamana nyama no be ashime guita ko fo be fe ka mishijugu ta gerema tabu min aweka do mali gouvernement lu kemme ka miriya ucha manta ko ni aje temina bi clé dama bo ngunu kuma nu olu bi sina ka jira ka fo min aweka do ashimi ko abina wulika joke kata aweka do min awa nyoro ko de stratigala ashimi goita amido ni mena ko be ko aweka do abem makono ne do yoro minna be nyoro di sahel ko fo yelsa mi mbe talike lancement officiel plan mi mbu bulo mi mbe se ka to bo kwada aweka do ninko anini mino ajugo kwada kwala chugo mi ni san 2023 aweka do kunjeliche bita ka to plan to lancement ka to deke ningo imbi talike minga o de aweka do chika mimbe na tambeka kalfa sécurité commissariat à la sécurité alimentaire tradition mawfe Somalia minun fleni torole do u dabali banendu sabu santa ambe kelela kele minna bika kesobuye sanda ya ko jugu ya angulo kele minna bika kesobuye ka aweka do anga klima ka bisi basa kele minna bika kesobuye ka insécurité no be lakana bolia o nyonye ni aweka do ko je fe anfer o bede kama ni jetemineke ba ka fo minya aweka do 7,5 millions de personnes ma million wulo vla na kungamfe ulu de BNB o mogo be demela mim se ka to be bi lafia sabu ni malien dem bo ke saba iba soro kelembe kongo ni minwa obi nyini ka tigifa ako de stratégie la minye Nations Unies lu yere kun wili ka joke wati dola awai ka do cellule humanitaire mimbe ajira ka fo minye awai ka do malikono yelen awai ka do obe ONG Afrique do fana be awai ka do Afrique verte ulu fana no be awai ka do semene oshia awai ka do ofave yere fana ye awai ka do ka haklina yo di Umar Ongweba ayajira ka fo ni mbede kama iba ka fo
ka région gelen chaman badde awai kado abi fanfela abi gansante nyoro di sahel awai kado ale sugandira yalsa ka seka ta ni bara num be dili seka tu do awai kado ni yoroko fulena abi ke sobiye kongo ni minwa toro jugu min be anka abela jerele abi seka bo anka jugu mi ako ni be bolingo ba bi na ye ka fo min ye president Ashimi Goita ay nyoro sugandi yalsa ka ta ni lansuma bayi awai kado ka to kai ni lansuma ingeneka abi na ye ka fo suma min bina na bina di min ya awai kado malo atoni basaba obina ta awai kado ni kadi mauma min ya awai kado aliman betai atoni keme duru obina ta kadi awai kado region min be nyoro di sahel no be okofo ba yira bela jele na ka fo min ya awai kado ni ngo bet meningo gele ndambe ka nyeshin yoro mima mali fandani nani befe don no ye awai kado demei abita ka nyeshin nunu bela jele ma ako min ye awai kado ni ngo bei situation mi tabulo minga aunga koron velafe fendo na bi ma joro koyi sécurité la kana balia min na nyonye ne do min ya awai kado dumuni ko gele fana o nambe 2021 mali awai kado aye fendo fami na gele ko sobe ngana ma farati wati laba nunta kwa laba abi gele ka tebe awai kado ni mbela jileka sabu minya awai kado ma million gele ani awai kado kono don bonyongo de mo yeminu be awai kado dangela ngo sirafe ni oluta ku laje acharimbe awai kado mali fandani nani befe ka damine kai gawo moti segu tomboktu awai kado jamana yi ay fanjama be gele nunu awai kado obeni yoro parce que ko ako Nations Unies ulukunya awai kado wulika joke ka jira ka fona manje ka sere ka parati kambaye ma million gele na ku ngave ke beshegi ka to ka foko ko ngoni minwa o ye gele no be awai kado alaba binu soro o kuma na sabinye 2014 ko fere ka kaya no chesa ko nunu bela jele obseka no ya chugo million $10 wari o taraka di yensa ko nunu abara obseka ke chugo ako minye anga jabana nyamai no be Ashimi Goita ko fo akatali min vle ka tani mbara nunu ben nundu yoro minna be nyoro disali ko fo abike sowuye minye awai kado maminu be no ye dugutigi la kawi yoro di sahel dugu Ashimi minye jamana nyamai abita fuli la se uma ambe don mine ko bi na bora ulufesa minye awai kado nyoro shirufuke asharafu sharafa shirifu buya aidara ala sona ma minye Ashimi abita kata zole da awai kado shirufuke fanafe se kata duwa nyini sabu adugunte mashila shirufuke ya jira ka fo tanke malikodo Ashimi tede minye awai kado malien de be ale be bedeme o kwani ala sona ma abita kata shirufuke fi tabarikala to ma benga fuli fo bilibili yi umaro ngiba aka fasiri fule ni ndo soirée bumoko uka bido boli ibunya bala Marime ganyama bunya asibakoro jaranye ali biama ira kanumola kusogole menura FM na koronto ani nani tombi murumuru duru la seli amoke ka bojela koroji kunyumani wadala nega durusa 76 33 43 03 nyama nouvelle origine ne ba ale samaka girena mama ne touré ke akumara akoibe na ye ka foko munye association des chasseurs de Djene to okofora ate donzo okofoa munye association muna be donzo tola Djene ka ofe ma do kodi dama so ka korofo ninka ashele ayira ka foko ame domina kombi ko olu koni sirango jugu o sabuga munye dine marfatigu na be jarisu ko fo ye pression munta ninka olu koni ko osegere pression e manya mun ko akere oyide ibina ka foko munye dugu bisaba nywana olu ne jarisu bala jele ku yubulo no bla sebena ko jarisu koni ko utisuma mani fomu ya de e ma jube famu ko jume ko bulu no bla sebe yu bulu no bla sebe na accord ne mu to ko yin ka bulu no bla sebe na okoro mu ka accord ke ka jeni mu don so ko garantere sirla uluka jakuya garantere kera sababuye jarisu ne garantere mun ta ko lu segere akera sababuye dugu bisaba nyogona olu ne jarisu yu bulu no bla sebe na wala sabu sega nyine sebe ka ke ça fait ninya fomya dugu bisaba ani ko jadisu de olu koro jagoya donc koro ne sa u ye ala de minɛ pour que olu bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min lafiya kɔnɔ donc bɛnkan signé o ni jadisuw cɛ o tuma ni sɛnɛ banna fɛn dɔ de bɛ d'u ma aw bɛ sɛnɛ kɔnɔna na fɛn dɔ de bɛ di jadisuw ma jadisuw n'u ka condition de bɛ ɲɔgɔn na amina o kɛra Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ yan kɛ Djene yɛrɛ jumɛn o tɛ mɔti yan fan ye o don siga t'a la kosɛbɛ an bɛ u ka muɲu ni sabali dɔrɔn a banna a bɛ ɲɛ o fɛ k'o de faamuya o a bɛ ɲɛ parce que ko in bi cogo min muɲu ni sabali dɔrɔn sɛnɛ ka se ka kɛ ba in ni sɛnɛ kɛra da dumuni fɛnw ni yɔrɔ girɛra mais problème ye min ye u kana mɔɔw to yen parce que jadisi ninnu filɛ u ka problème de y'o ye u b'aw nɛgɛn k'aw to yen aw bɛ sɛnɛ kɛ ka fɛn suman mana mɔ kuma min ka s'a dumanma yɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka tiɲɛ dabɔ o fana y'u ka fɛɛrɛw de ye donc
ça fait ama min fo an siri yoro an kana to fo an fo ni yoro de wuli ka jɔ ka kɛ teliya ni fɛrɛ min bi sɔrɔ o ka ɲini non tɛ minɛ cogo t'u la dɛ kosɛbɛ ni ye jalasago yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ n'olu ni jalisiw bɛnkan mun ɲɔgɔn voilà minɛ cogo t'u la dɛ minɛ cogo t'u la dɛ wallahi Musa Sadio tiɲɛ don dɛ pourquoi tout ça ɲininkali kan ka kɛ kosɛbɛ bilahi mun ye Mamani Ture ye a kumana nouvelle horizon o kɔnɔna la a ko nin kibaruya kɔni k'u y'a sɔrɔ ka bɔ mun ye cercle jene o yɔrɔ mun ye association min yɛrɛ bɛ n'ale donsow tɔgɔ la association ye olu maa dɔ kɔni bɛ olu le kunnafoni ni ka bɔ ka bin tɛ cari ka yira k'a fɔ ko dugu 30 ɲɔgɔnna minnu bɛ cercle jene o kɔnɔna la ko ninnu de Bamantu n'a bɛ terroriste ko fɔ k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o dugu la i bɛ taa sɔrɔ ko mun ye commune de Fema ye commune de Fema ye ko dugu 20 olu ɲɔgɔnna k'olu ni jadisiw y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ko an ka taa commune de Senasa ko dugu 2 olu ni jadisiw k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna commune de Delari ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko dugu 8 ɲɔgɔnna ko olu ni jadisiw k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ɲɛma fo ka taa fara mun ye dugu min bɛ n'an ka ma ko Ɲala ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye dugu minnu ni jadisiw y'u bolonɔ bila sɛbɛnna mun ye fatirikɛba ye mun ye Mamani Ture a yɛrɛ k'a fɔ ko donso ninnu ka fɔ la ko jateminɛ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye gɛrɛntɛ yɛrɛ kɔni ko a taara k'olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ k'a bɛ ɲini ka waati janbɔ k'olu kɔni ye zole da ka Mali fanga kɔni k'u wele k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u bɛ se ka lakana cogo min na nka i bɛ na ye k'a fɔ ko wuli ka jɔ ko o ma ta k'u sɛgɛrɛ dɛ o de hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ ko a bɔ olu da la wa mun ye olu bɛ balo sɛnɛ ani mɔni de la mun ye samiya ko o bɛ ka taa mun ye jadisiw n'o olu kɔni an bɛ don min na ko bi k'u bɛnna sɛbɛn kan dɛ mun ye jadisiw ko u bɛ taa sɛnɛ k'o kɛ samiya ko baara ko o bɛ kɛ nka ɲɛma ɲɔ bɛ ɲɔbugu ko ka taa kan kɔni ko o b'a la nin dugu kɔfɔlen ninnu ko min ye jadisiw y'a ɲini u fɛ ko marifa b'a a duguladen minnu bolo n'o bɛ donsulaka ninnu kofɔ u ka marifa ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka a sɛmɛ fɔlɔ o kana kɛ dɛ o sɛmɛna ka ban kuma banna n terikɛ kuma banna a bisimila taa n'a ye o fana bɔlen kɔfɛ mun ye jadisiw ninnu ye u ka condition mun fana n'u y'o posé mun ye nin duguladen ninnu kan ɲɛma ko mun ye sariya islamique n'o o kofɔra o tɛ sariya o tɛ ale kofɔ ko mun ye u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna k'a yira k'a fɔ ko muso si de tɛ bɔ kɛnɛma bilen ka sɔrɔ voile i kun k'i ɲɛ bɛɛ lajɛlen datugu burumusu ninja fini ninja i ɲɛkisɛni dɔrɔn ninja filimu bɔ kuma y'a sɔrɔ aw ka dɔgɔ sa ninja fini n'o lajɛ dɛ bisimila an ka taa ale bura y'o lajɛ ayi fo n'a ye kɔrɔlenw lajɛ n'o tɛ ninja bɔ kuma kɔni y'a sɔrɔ a ye denmisɛnninw ye ninja filimu sanga ma burun bi yan e bɛ ninja filimu dɔn a tɛ nin yan ayiwa olu kɔni olu fana ye denmisɛnw ye o awɔ an ka taa kosɛbɛ mun ye musow ye k'u kana bɔ abada ka sɔrɔ mun ye burumusi ko a t'u kunna bisimila o tɛmɛnen kɔfɛ bɔnmɔsi di ka di maa minnu ye ko ni maa man di bɔnmɔsi k'a di subahanallahi bɔnmɔsi tɛ di yan ayi i b'a bila ka jigin de ni bɔnmɔsi tɛ maa min na dun ni bɔnmɔsi i bɛ taa dɔ jagoya ka n'a siri la subahanallahi o kumana a bɔra aw ka taa ye anw bi yan a ɲɛma la nin ko in tɛ yɛlɛ koyi bɔnmɔsi bɛ n fana na koyi ta in fɛ n'i taara a tɛ di bilen o ne ta in taara a bɛ bila ka jigin a tɛ di bilen o ne ta in di tɔ yɛrɛ tɛ bilen ne y'a f'i ye ko n bɛna di bilen yan a kɔni ka ɲi ta wala a kɔni ka ɲi ta ɲɛma o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Bamantu u y'a yira k'a fɔ minfɛn ka di maa mun ye ko n'u ye minfɛn ye maa ma da kɔnɔ ɲɛma ko maa min fa k'i yɛrɛ fa donso kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ne Bamantu y'u bolonɔ bila nin sɛbɛn in na walasa u bɛ se ka taa u ka sɛnɛ o kɛ cogo min na samiya baara kɔni ko o bɛ se ka kɛ cogo min na nka mun ye fatirikɛba ye n'o ye Mamani Ture a ko mun ye Bamantu filɛ ka nin kɛwale min kɔni ka a kɛ tan ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko digimɛnɛ kɔni ko a t'a sɔnkɔrɔ k'o dabila dɛ o sababu kɛ mun ye dugu caman bɛ k'olu ni Bamantu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna nka Bamantu tilala ka gɛlɛya ta ni ka nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ waati tɛmɛnenw na a ko dugu la k'i bɛna ye k'a fɔ ko Jalasago Mondoro fo ka taa fara mun ye village de Sanga o kan fo ka taa fara mun ye Timisa kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Jene mara o la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu caman bɛ k'u ni Bamantu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna nka o ma bali k'a fɔ ko mun ye Bamantu ka gɛlɛya k'o ta k'u sɛgɛrɛ nafolo kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ Mamani Ture ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la ni ala jugu ninnu filɛ nin minɛ cogo t'u la koyi vraiment moi je ne suis pas pour dɛ o b'a diyagoya de duguladen minnu bɛ yen c'est tout fana ye o voilà cogoya t'u bolo c'est tout ye voilà tu es souvent obligé de coopérer a banna c'est ça le problème o de don maintenant fo hali n y'o de f'i ye ça fait anw bɛ ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ min na Bamakɔ yan n'i bɛ Bamakɔ i b'a fɔ ko foyi tɛ Mali kɔnɔ o de ye problème ye kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn buruja min na yan ɲɔgɔn sama min na n ye don o don ɲɔgɔn lagosi min na n dɔgɔ duguw bɛ yen bilahi hali ka bɔ k'i jɔ i ka da la a kɔrɔ kabako don
mais on b'a subi b'a faut foiter du là wallahi Bamako ya est-ce que bon il faut qu'on soit conscient qu'il faut problème do de B faut qu'il résolve nous minnu filɛ nous jagoyara de ku tɛgɛ tonomer ka daw ko pression ko ka se ka nigashunu usete usete na fori be seneke bi balo be sened la awo ma sɔrɔ la min y'a f'i ye karisa nin kɛ pour que ka se ka sɛnɛ kɛ n'i ma nin kɛ a dɔ la ka ca ala yɛrɛ fɛ i lafiyalen ye u y'i to yen n'o tɛ u b'i fa de bon i bɛɛ bɛ se ka mun kɛ ni nin tɛ ayi choix t'i la o choix wɛrɛ t'i la o cogoya wɛrɛ t'i bolo ni kɔ donc souvent moi je les comprends awɔ mais en réalité il faut que jamana ɲɛmaaw u k'u assumer u bɛ wuli an ka bɔ nin tigi tɔgɔ in na mashallah ko an ka taa essentiel la kosɛbɛ voilà a banna parce que samiya donni min filɛ nin ye yɔrɔ in donni a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn wallahi kosɛbɛ a ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a ka gɛlɛn nka ɲɛma a kɔni bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ ayiwa mashallah Umar Jamutene yɛrɛ tɛ ɲininkali la sa ko Mali c'est pour qui Mali ko in kɔni pour qui in kɔni t'a la bilen o ayi Mali y'an maliyɛndenw yɛrɛ de ta ye maliyɛn bɛɛ de ta ye mais vraiment fa maliyɛndenw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali y'anw yɛrɛ de ta ye a banna voilà ma ɲɛna Ala k'a ni sababa bɛn kosɛbɛ arajo in dora ye fɛn min ye o don 94 tomi murumuru 5 hali ka laseli kɛ ka bɔ ko ɲuman ni wɛrɛ da la kosɛbɛ awa i k'a dɔn coup d'état kɛbaw kunnafoni min b'u kan an bɛna se a ma sɔɔni ani awa i k'a dɔn min ye awa i k'a dɔn binganni waleya tigilamaw ani sɛbɛndenw caman bɛ yen an bɛna minnu walawala nka yan'o cɛ sa an b'a yira u la k'a fɔ Nura FM nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 yalima i bɛ taa TikTok sanfɛ yalima i bɛ taa awa i k'a dɔn Play Store kɔnɔ yalima i bɛ taa Zeno sanfɛ page Facebook fana an bɛ sɔrɔ o kan ni Ala ka jɛ ye Mansɔn tɔgɔ Nisɔn jamu Nura FM ale b'o baara de la min ye awa i k'a dɔn Gawusu Keyita nɛgɛw bɛ de bolo a lajɛ i k'an bila an ka taa e fan fɛ ɔhɔ Bayi baara ɲɛna ayiwa ɲɛma kosɛbɛ nka hankɛ baara ɲɛna te a bɛnna ni an bɛ ka te ko ima min kosɛbɛ a bɛnna n'o ye ni deuxième ye awɔ siga t'a la n dɔgɔbabu ɲɛna kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi awɔ Ala k'a ni sababa bɛn Ala ka hɛrɛw caya amin Ala ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amin Nura FM n y'o de fɔ min ye awa i k'a dɔn an kɔrɔw y'u sen da yɔrɔ min Ala sɔnna an bɛ Ala deli an senw ka tɛmɛ o yɔrɔ kan o de kama min ye awa i k'a dɔn an kɔrɔkɛ si Solomani Si Badabada Sisolo an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn sanga ani waati Nura FM ale kumasoba in kɔnɔna n dɔgɔ n'o bɔra yen min ye awa i k'a dɔn jɛkafo sanfɛ an kɔrɔkɛ min ye Grand Gejul International Grand Ge an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri n dɔgɔ Grand Ge n bɛ sɔn ka seli kɛ n'a ka mobili kura ye dɛ mobili kura sɔrɔ wa arabu kati la ni samiya in na arabu kati senjan an kɔrɔkɛ ye senjan sɔrɔ est-ce que arabu kati a bɛ sɔn k'a di yan Singa Jara a b'a di o fana ye tiɲɛ nka siga foyi t'a la an ka to an kɔrɔkɛ ka lafiya nin kelen in kɔnɔ awɔ n'o tɛ Mercedes ye dɔ d'a kan sa siga t'a la Madame Sima Sadio Kamara i k'a dɔn k'a fɔ ale de ye mobili in diba ye Madame Sima Sadio an ka foli b'i ye ni cɛsiri i y'a dɔn k'a di k'a kɛ awa i k'a dɔn arajo baarakɛlaw ye Ala de b'i sara donc Ala Madame Sima Sadio an ka foli b'i ye Sadio i ni baraji Sadio i ni ce Sadio Ala k'i sara ami kosɛbɛ nin de ka ɲi kuma ɲɛna an kɔrɔkɛ ka mobili awɔ kosɛbɛ an bɛ taa nɔfɛ ɲama nin waati na ale jiginɛ a fɛnɛ sɔgɔlen mana Faransi kɔnɔna la ale jiginɛ fɔmana ma dɛ ale jiginna a kɛra kɛnɛ kɔni a kɔni basi foyi t'a nin na alhamdulilayi basi foyi t'a nin na nɔgɔ kumana an bɛ ale fo ka waliɲuman dɔn k'a jiginɛ awa i k'a dɔn Isa Darabo a ka foli bi yan min ye kunnafoni an bɛ taa n'a ye tɛgɛ la waati bɛɛ ka taa Ablaye Jara ale kuma bɛɛ a ko min ye secrétaire général kɔrɔ min bɛ yen n'a tun bɛ présidence la n'a bɛ Kalilu Dunbiya kofɔ ale ni commissaire de police min bɛ yen n'o ye Musafu Jakite tɔgɔ ninnu awa i k'a dɔn ko a b'i n'a fɔ u kan nabila la dɔwɛrɛ tɛ tentative min bɛ yen n'a bɛ wele ko tentative de coup d'état min n'o kɛra novembre kolo san 2021 awa i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kun minɛnen bɛ o de hukumu kɔnɔna na nka u bilali min filɛ nin ka kɛ min ye procureur ye k'olu fana wulila k'u jɔ min ye awa i k'a dɔn u jɔ sen kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ secrétaire général kɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ présidence la n'o bɛ awa i k'a dɔn Kalilu Dunbiya kofɔ ale ni commissaire de police min bɛ awa i k'a dɔn Kayi mara la ni awa i k'a dɔn u bilala kɔsɔdani in na tribunal de la communicative maaw fɛ min bɛ tali kɛ coup d'état ko kuma min n'a fɔra affaire min ni awa i k'a dɔn i hakili b'a la maa min bɛ yen n'o ye service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o bɛ
colonel major Kasimu Goita ko fo ale koni bulungono ni shimba ma wa tumbe awai ka do shishila hali ani je nyogon weraw awai ka do nungo ni affaire inde flene ajirala ka fo ko nunu ko blala ngabla lin seve awai ka do mimbe awa appel ko fo o koni awa okika do ko kera minu ye appel ko ye procureur ye anaki iba fo uluma jeni ayi jirala o de seve ka fo minyi novembre ko lo 2021 ni hakli bala ni awai ka do ma woro monyongo ulumbine na sabu ajirala ka fo ko kumbe ka labe unde sabati bise ka to bise ka coup d'état ke tugo ma woro yin awai ka do colonel major Kasimu Goita ale kelenyi flana oye awai ka do sécurité d'état no be service de renseignement o nyama ko fo ani ka do minye secrétaire général dobe président sitola no be kaludum biya ko fo minye commissaire de police no ye Musafa awai ka do jakite bo fana ko fo ani ka do adjudant chef Ablaye Diallo ani awai ka do madobe no be awasandi Ahmed de Saloum na le soro busum baye ni Isa Samake to do nunu ngoni tege daruka sabu ajirala ka fo ko ni ngoy ko de be sena kalu cha mange watimmi kalu dumbia awai ka do ale ni awa commissaire mimbe no ye commissaire de policier Musafu jakite ke nunu ngoni awai ka do joroko bora ukana min ye juengalo awa o temene ko de strategala min go min no kele fleni min ye awai ka do ma minum be no olu ye procureur ye awai ka do lu ko ni wulila min ye awai ka do le procureur de la cour d'appel o wulila ka jira ka fo ko imbe tabulo minga abuna tiga ale majena ye tugo shila ale okuma min fo no gombela min ye awai ka do colonel nunu ani ma minum fleni lu ka avocat fana wulila ku jo awai ka do ka jira ka fo nunu yere mineni yo sosora fam befe ko indu yoro na boyoro be sira min fe yo bela jele nyefo akode sira tiga la min ye awai ka do avocat minum fleni lu ko ni ya jira ka fo fere ani dabali beka ke ka independence di awai ka do magistrature ma no be kuru tiga la mo ko fo yel sabara obisika ke ka nye ko de nywande fatir fle min ye awai ka do Ablaye Jara l'indépendant ko bidon boli ndo yi bunya bala moy Ablaye Jara me folita ni ka asegere indicateur du nouveau nyama ne bale samaka girena munya ajabati akumara akoko anga ta sigaso nantara sigaso konala ibena e ka fo ni police do koni ayere fa ni aka marfa koni uye munya fatrike bay no ajabati ayira ka fo ko officier de police du groupement mobile de sécurité deuxième grade de nabe barala sigaso konala nyama kibena e ka fo ko munya dimanche do no bena jouer kalo clé sabama ni police gen koni ko ayira fa ni service marfa koni uyede munye fatrika bay no ajabati ayira ka fo kiboro koni sorola ka bo munye police gen yere atiri do yoro ayira ka fo ko ni masoro do re fe kibina e ka fo ko anaka sanfe ma ko gelado do duno nyon chela ula abina fo ko munye sanfe ma nunu uluye jelaki do takani police gen ko osegere ali no asoro jelaki mutara ka asegere jelaku koni o madon o de kum kono la kibina e ka fo ko munye signyon bela jelin balaka marfa kunga ngoni ko ome una nasoro ni police gen koni ko adalen do julu ni nyon chela ula munye fatrika bay no ajabati ayira ka fo ko kiboro koni masoro folo police gen sababu mungera afatuli koni oye nasiga koni te fe muna kwa naka sanfe ma ko koni ko kele koni ko akumo olu ni nyon chela ula munye fatrika bay ayira ka fo ko kibara fo koni ko o masoro mata don ka fo ko ni sanfe ma nunu kumena jelaki mutaninga ni cheko folen ka asegere ukumena again wa walma ukumena ta jo munye procureur de la république près du tribunal ale de nyokoro wa o sabu ka munye jelaki muna akum binono ni police gen kan ali no asoro jelaki kungoni ko amadon folo mais munye police gen yire atir la ka do ko mi ayira ka fo ko munye anaka sanfe ma ko olu de karna nywana ko karli nywana ko o de na boni ni police gen ngoni afatuli ko ni uye na foni flani anya sama ka bo munye indicateur du renouveau ale kono munye ajabati ale sabaningala madu mega nyama ibunya obala ndo bunya jaranye ambi yere foki wali mando ayri lakini chesiri ndo hadi bi ambita sebende mimba mbulukoro belle indépendant abo kufo bari o bari ale kumambe ndo anga ta logement sociaux minumbe ni awekado obetabakoro ambeta awekado oyoro ni logement sociaux no ambido mine ko bi minya awekado kuma chailembe anofa kosobe sabu population kembe ka wulika joke ka jira ka fo mi soro busumba do be awekado luka yoro na be si cette technologie na bu ko fo donc ala kwa kembe ka hectare chama de fara nywanga ka jira ka fo ko ye aletai kuma flede si cette technologie kama ko si cette technologie Maliker ja kun dambe vacances la kwa yoro do la kwa ye change soro ka an soro ndo awai ka do mi ye samsili maku kate awa Michel Kamate ale koni ye kunafuni mindi be talike banyagara ka mais ambe kla ka sege folo na seka awai ka do achari ni yoro ni na ika chebiane Ibrahim Tungara ibe nana
an famana ma ibe fara ka baaraw ka ca koyi kosɛbɛ Ibrahim Tunkara ka baaraw ka ca den dɔ ka Tunkara min fiye ne Ibrahim Tunkara ka baaraw ka ca kosɛbɛ Ibrahim tɛ sigi ayi wuli ka jɔ wuli ka jɔ kosɛbɛ e ma ɲinan projet minnu bɛ o boucler san wɛrɛ ta baara bɛ ka k'o de kan awɔ n'a fɔra ni maa bɛɛ bɛ Mali bolo hali bi anw bɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini kuma ka ca dɛ kosɛbɛ an ka yɔrɔ nɔgɔya ninnu bɛ se ka na cogo min ka na baara kɛ ka baaraw kɛ ka jamanadenw ta baara la kosɛbɛ Ibrahim Tunkara ka Tunkara k'a ni fasoden ɲumanya kosɛbɛ an ka foli ba ye tiɲɛ a diyara n ye nɔgɔ l'indépendant kɔnɔ a jirala k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn coordination ba min bɛ yen n'a bɛ coordination des associations pour le développement de la cité des logements sociaux de Tabakɔrɔ village n'a b'o kofɔ et du Garabal i k'a dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ kari don juillet kalo tile 3 tɛmɛnen u ye ɲɔgɔn ye kɛ u ye assemblée générale ba min kɛ awɔ i k'a dɔn dɔ wɛrɛ kun tɛ gɛlɛya min b'u da la ka se ka o fɔ jamana kɔnɔdenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ a kalama maa wɛrɛ tɛ koyi fasoden dɔ bɛ yen o de bɛ ka nin gɛlɛya in suuru kan fasoden ye jɔn ye ko Cissé technologie a ko awɔ i k'a dɔn u ye wele da kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la transition ɲɛmɔgɔw k'u ma fɛɛrɛ kɛ ka solution sɔrɔ nin ko in na a kuma cayara dɛ a ko nin kɛnɛ in kan min ye awɔ i k'a dɔn u ye a jira k'a fɔ min ye président min bɛ yen n'o ye Muntaga awɔ i k'a dɔn ba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye hectare 10 bɔɲɔgɔn a tɛ bugu Tabakɔrɔ ko sɔrɔ busonba ye n'o ye Cissé technologie ye a y'i bugu awɔ i k'a dɔn hectare 10 in de kan ale yɛrɛ ka fɔ la opérateur économique min filɛ nin ye ko awɔ i k'a dɔn a ye a daminɛ déjà ka jɔli dɔw awɔ i k'a dɔn k'olu kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na yɔrɔ ninnu yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ olu yɛrɛ ka yɔrɔw de don sabu olu ye yɔrɔ ninnu sugandi ka dɔw kɛ awɔ i k'a dɔn sukoɲɛ o yɔrɔw ye ka dɔw kɛ denkundi yɔrɔw ye ani mariage n'olu bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛba minnu kan olu de ye fɛɛrɛ kɛnɛ ninnu ye o kɛnɛ ninnu de faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan Cissé technologie fɛ Pasiteri Kaba y'a jira k'a fɔ a ko nin dabaliban yɔrɔ ye mun ye malien de l'habitat office malien de l'habitat olu ka makun nin dabaliban yɔrɔ ye o de ye direction nationale des domaines et du cadastre olu fana ka makun awɔ i k'a dɔn olu bɛ taabolo min kan o de bɛ olu dabali ban k'a jirala k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn nin aspect technique in awɔ i k'a dɔn a kumaw ka ca kosɛbɛ sabu opérateur économique k'a ko awɔ i k'a dɔn titre foncier k'o bɛ ale bolo hectare 10 in awɔ i k'a dɔn o kan nka olu ye min jateminɛ o de ye k'a fɔ min ye olu kun dara n'a ye tribunal la waati dɔ la papier t'a bolo min bɛ autorisation de construire min bɛ awɔ i k'a dɔn o kofɔ a ma se ka o jira a ko nka min ye awɔ i k'a dɔn mairie kan k'o di nka maire min bɛ yen n'o ye Jara ye ale kun ye layidu ta ko ɲɔgɔn ye ko ale bɛ na ye o kɛnɛ kan nka kɔfɛ maire ye kumakan min ta k'i sɛmɛ o la o de ye k'a fɔ ko min ye awɔ i k'a dɔn ministre dɔ k'o kan ka taa école dɔ inauguré k'ale maire k'ale kan ka ye o kɛnɛ kan k'ale taara awɔ i k'a dɔn o sira fɛ Pasiteri Kaba a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye olu kɔni bɛ taabolo min kan i ko bi min ye dugu denmisɛnninw ko awɔ i k'a dɔn dugu chef min yɛrɛ bɛ ka kuma a y'a jira k'a fɔ ko a delila ka taa n'ale ye k'a fɔ ko ale de ye dugu denmisɛnninw bila ka birikiw kari ko ka sɔrɔ awɔ i k'a dɔn ale nɔ tɛ ale ma maa si bila a la a ko de kama u ye sɔnni sigi a kan k'a fɔ sɔrɔ bosonba min filɛ nin ko jaja awɔ i k'a dɔn contrat dɔ de bɛ yen o de bɛ awɔ i k'a dɔn ani OMH mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn a bɛ yɔrɔ jɔ min n'a bɛ kɛ sugu bulon ye nka kɔfɛ maaw dabaliban yɔrɔ nana kɛ mun ye a nana fɔ ko titre foncier k'o bɛ ale bolo nin yɔrɔ kɔfɔlen in na Pasiteri Kaba ko chef de famille olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Cissé technologie k'a bɛ ka don olu kan ni awɔ i k'a dɔn finitigiw de ye k'olu bagabaga yalisa olu bɛ se ka awɔ i k'a dɔn nin ko dan sira la cogo min nka a mana kɛ cogo cogo nin kɛnɛ minnu filɛ nin awɔ i k'a dɔn a tɛ se ka kɛ cogo si la Bafa ani Kilicɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababu bɛn o bari nin y'a ka fasile l'indépendant o ka bidon bɔli n'o tɛ n dɔgɔnin n'a ɲɔgɔnna ninnu caman bɛ yen anw bɛ awɔ i k'a dɔn a dɔw dɔn kosɛbɛ min ye waritigi ninnu ye u bɛ nin espace sugu ciblé k'a fɔ ko olu bɛna kɛ nin cogo ye maintenant ni u ye circuit sɔrɔ ka rentrer ni dɔ sɔrɔ ka don a kɔnɔ ka don a sira fɛ u bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ circuit kɔnɔ minnu bɛ bɛn a la titre bɛ bɔ fɛn bɛɛ bɛ bɔ dugudenw ɲinama kɔfɛ a kɛlɛ bɛ wuli o de ye nin a caman de bɛ kɛ tan voilà a kɛnɛ caman feerela tan nin voilà donc an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka a ni sababu bɛn jamana ɲɛmɔgɔw sigikun ye Mali kurako min nin n'a ɲɔgɔnna kɛlɛli de don ni fasodenw bɛɛ ka bila u ka hakɛw kɔnɔ n'u ka minɛnw kɔnɔ o de ye nin an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma ami Mali tribune ɲɛmaa ne ba ale sama ka gɛrɛnna mun ye kaka ye a kumalen don a ko k'an ka taa Dawudabugu n'an taara Dawudabugu kɛrɛnkɛrɛnla Dawudabugu sigida mun bɛ n'an k'a ma ko Filabugu ɲɛmaa k'i bɛ na ye k'a fɔ baliku kwale minnu bɛ yen minnu tɛ s'u ka jala la minnu bɛ bingali ta ni ka bugutigini fitininw k'u sɛgɛrɛ a ko a bɛ kalo 1 ɲɔgɔnna bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Dawudabugu kɔni an bɛ don min na comme bi sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na bugutigini minnu si b'a daminɛ san 8 ni ka taa bila mun ye san 9 na mun ye baliku minnu bɛ yen n'u tɛ s'u ka jala kɔni kɔrɔ k'u bɛ bingali ta ka ni bugutigi kofɔlen ninnu ka a sɛgɛrɛ a ko a laban mun kɛra k'o kɛra mun ye dimanche don n'o bɛnna juillet kalo tile 3 ma nɛgɛ
kanya kononton o temene ni sanga bisaba nywana ye ibena e kafo ko ni bara jugu kono ko akera dawda bugu flabugu o konna ulade ko munye bugutigini sansheki o nywana ibena e kafo ko baluku kwale no kono kwaye bugutigini nege kafo ko abena bomone sangade ama nyama kasoro ki shele ni bugutigini koni yeso la bambali do kono ko o kono kasoro ka amagunyo koni ko obara ko otimeyi baga fola mu ye bugutigini koni ay kule kan koni bo fantan nani bela jilenfe ye baluku inge ka kenye nyama ko buluko amase ka da akan ngamu ye fatrike ba no kaka ka bo mali tribune konna la ako kalokelen konna la kibina ka fo ko ni ke wale dugu nyona saba ko o rekera dawra bugu flabugu o konna la game domina ko bi mu ye shifina ka yo no be jeune ko fo olu keleme ka wuli ka joko o bla senga ni ke wale dugu munabuga ta ko luka sigida ka asgere bale ku fasane nunu fe nyama bolo abise ka takado o kan tuko mna dona na tawla na foni filani anya sama ka bo mali tribune ale konna la munye kaka ye ale sebani ngala ye madu ga nyama ibunya obala ndogo awai kado bunya jaranye abe dukure fo dukure awai kado alla me ba jonjondo abe kono wari marala nya awai kado dukure e kado farikolo nyeni ani kado tulu nyumo na nyona chama dukure ko ni nyashine mbe odema kuma dukure anaka demba ya bela jile ambu fo ko wali nyumando halibi kaka chesiri ni ala sonaba abi nyedere kuma ni mbe dangarike anga bi kuna fununa ote nime bitai abada tuku ka dan abada tuku be sikatala jibril aka awekado folibia awekado Solomon Tungara Ibrahima Tungara amba befo ka au be wali mando tanga ani wati malikere ko comment un non peut faire ça malikere ningo ne kaba koy ko mana minya awekado awajalo gafure awa amba fo ka wali mando tanga ani wati minya awekado gausu kalulu berte abi de ka awa anga furi ani tanni ka nyeshama silima tanja ambi fo ka awekado sodo tutangara ka fulike nura fm ko so bay ngondana seko ani dongo tigilama kerengere ne ala kokoro ani kokoro dombaw minya awe kaddo sambu kulubali ngira terido da soko iniko amba fuka wali mando sanga ani wati bling ni ma aga fule biye ni ala sonama jumado ne binanga shini eni abu safne abita ala fe aw bi nyo sora ani shedido ola ma bi seka bulubuli kata ko do nyenyini abana dugu kuma mena sa note ati sugulu de ati sugulu ala kanni shabab ala kanni shabab ami do kuma sira kosobe gausu keta bara nyena ambe fulinto namba la se awai kado mariamu aramama afuka wali mando afuli la se bajena mafuya fu awai kado murubabu nga angana nyina maru trore gode yitigi maru trore afuka wali mando awai ka chabe yele la de ablay kone aye kodo ko ablay mafuyi ge fulo nela ablay mon père. Mais Mundo, mon père d'Ablay connaît. Mon père. Bia. Hein? Bia. Mon père a la guerre. Primatir la guerre, mon père. Ablay connaît. Anga voulait bien Ablay. Ayewa, d'ailleurs, mon père. Ablay est teri. Hein? Au point mon père qui a Ablay. Hein? L'ami de ton père. Kana fode. Okmando, Ablay connaît. Ka connaît. Kado, konga fi kwa bina. Kabina akuma maba abana ala kandi sababe ndo kuma na sami ambe bitai nsemea afabla ye kana na sura anta kuma sira fuli la si awekado kanuba bema awekado bajene fu fuli la si awekado yakuba ginuma yusuf awekado sisoko wati na bekita ga jibril abiam ajorole do abeka defu jabi kono oni ala sona jibril abinye abinoya ka fuli la si gausu keta ka son de fer ke fama mande masa wallahi burama trore jobere mamu kamara modi o minyi awekado amba fuka wali mando ko ale baka labe o sobati anaka bita jene marala o ko bongo shi balela akata ala ka seni nyuma amita amba fulin tonni amba ala si awekado gafure awa ko ne ko kwa fane mana sa re to ito de nyama sa nimbe akala ko jugu haramu hakli de bora o bokar torori wala o re de ama akakala mbi sede te bete ya wala bete bokar torori bete o de to maimuna tunde fu jaman kamadu madu maiga o te ne re to kuma nyana do kala ka ni sababu nala sona abi nyu asura duna na tawla mashallah su gete bi ne ga bogoti jata haketo beninga sallallahu alaihi wa sallam akambe